folibe aw ye Mali kono ani Mali kokan homo soroleno aw na ni sanga konnala ambe bela jelen fo biye tarata e février kalo kile muga ani saba samba fla ani muga ani kele folini wala nyimando obe bla katadi aw kilingilina bela jelema ay aw bismillah renouveau sokomada kuna foni kene sigira ame foli kura kura ya kadi an kanu baga kilingilina bela jelema lame baga jekulu amanyina awko ame aw bela jelimfo radio renouveau lame baga ame foli di awma radio nyeleni ka bo siguna lamini ka foli be an so madaina radio benkan ka bo kerewani radio chiendugo ka bo jura radio futa ka bo yanfoila radio besa wo ka bo kuchala radio kanaga ka bo joro radio kumagan ka bo bla radio jigiya ka bo san radio naro samaya ka bo nyawleni radio dame ka bo boron radio fasukanu ka bo lisi bugu radio nchiba fm ka bo katifa radio Nema FM kabo Kasaro, radio Tolerance kabo Mopti, radio Miracle FM kabo Buguni, radio Kusata 2 kabo Jalakorobu, radio Altakadum kabo Sikaso, site internet Mali Bamada kabo Franci, amela mebara bela jelinfo, amunume noni wati konna lako, au sera, au barakero lakaba, inafola dala kolani, au sokolino ana, ame au fo, munu fenebe au la jasokonna ula dongodo, ame au bela jelinfo, amunube sira ula kataka, au barakero la, ni aweka aname radio sanfe, ame au kilingilina bela jelinfo, bis Ramadan kokura ina fo don tawla kuna fon kolo girin chama me ambolo koro kalasi awma okum konnala awwa dibila barake bagaw ka fara anre kan laben bela jilin sabatira soni amedo kuna fon konnala yani o chene boloke nyoko Amadou El Konare soligawli Amadou alewe kene kono honorable ne in sogoma ma eni sogoma fantatu mota somo ko wedi alhamdulillah mi ala fo ka barkada o jara ni ala ka ton jidi ami mi anane bi soni ami do akono fem me amada ko lo walo sisa dogo kun kile flana en bi sogoma dayna ko takabolo be chugo ami ala tano bi ame ansen flaka geje sabula dugu je kan abi do haduma de ifo sabe chugo mi na o kuma an kun ga kenen bi wa bita tige bashi mi na be de sai ko ladala atege bashina fana be dese awo sabula kuna funi chama me ambulo koro ka lasi awma ko be jomunu na abela jilindo be ya ola bije mukan kuna funu be na bulumunu kan bakuru bawla olu flenye CNT sona gouvernement ka fere bolo dali o mani o be plan d'action ko fo abolo koro ta o kera kunu fem ngoni ma keme olu konu bolo koro ta ku sona ni koima manani olu ko ku mason ma saba olu konu yeremne abe fami ma ko abstention ola isa kabasiribe anabe na nyogola sur décryptage nala bulo korotaw kera chukamna ko le bele jeren kera chukamna kababe na kana adado abela jelena ka wala mimbato obisika familial ke so komadena ambitaka dogo firi marabolo la dogo firi alebe nyono cercle konnala sigu marabolo kono femingoni sibiri temele ma bamba chu tarabini dugu ko folinka o konnala anyo wele bla dogo firi ka do ma angontena na atokofo ni bingano walen kera chukamna kasika adado la mimbato obisika familial o fene ko fe anwadon baranyokon wele so madaina oyi Mariam Kone koko kuma dobe ale fe ka fo bi soni ame kuma di alema akasika nyofolike Amadou El Konare alebe ya kasika donki baro lasi awma bamananga chenyina sori Ibrahima Diallo tan nga segi kuna foni obe ale boloni obe siraba kuna foni ko fo hawa danyugo femi kenya kuna foni obe ale bolo Alexi Kalambiri ale mason femi ma soni Musa Bangalika ya Maria kono nana amena oyira awla ka fara don foliduma kan abibu kwatika foliduma warebe ambolo koro so madaina kasika alasi awma wakati bolo da chugo ale flen o imitiwe Kabanogo fitini bena da sankolo la Mali marabolo fantan nan bela jelena fem ngoni finye obena ji anga marabolo be kono mi rebe na bo wodugu feki kunda Kenya kaka afinye fangatena na bunya kosowe gongomlo minake Mali chamanche marabolo doula inafo don toula afinye kon minake sababu ye kasika gele ya fitini do ni marabolo ko folinu no ka yoro jan flelila ola kligaina temperature bolo da chugo fleni kaika o kligaina au ka temperature hakabe tijo bisaba ani konontona kulikoro sikaso ani segu kligaina
na olu ka temperature hakɛya bɛ t'i jɔ degré 36 la Moptikaw ani Tombouctou tilegan in na pardon fɛn min Moptikaw ye olu ta bɛ kɛ degré 35 ye Tombouctou ani Gao olu ta bɛ kɛ degré 34 ye Kidalkaw ta bɛ t'i jɔ degré 32 la Menaka tilegan in na olu ka temperature hakɛya bɛ t'i jɔ degré 33 la Taoudini olu ta bɛ kɛ degré 31 ye Bamako district kɔnɔna la tilegan in na temperature hakɛya bɛ na kɛ degré 36 de ye Bamako na lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 51 ye tile bɛna bin Bamako na lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 mana tɛmɛ ni sanga 39 ye ni wagati boloda cogo ye ka di aw ma inafɔ a bɛ di aw ma don tɔw la cogoya min na a kun ye aw ka se k'aw tanaw bila dɔn aw mana kɛ Mali marabolo kelen-kelen na fɛn o fɛn na k'a daminɛ Kayi fo ka taa bila Taoudeni na aw bɛ se k'aw tanaw bila dɔn aw ka tile journée kɔnɔna la an b'a fɔ ko Ala ka bi tarata tile hɛrɛ di an kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma kunnafoniya minnu bɛ an ka jamana kunkan fo ka taa se an ka jamana kɔkanna ma Amadu El Konare bɛ aw bisimila sisan ka se k'o ɲɛfɔ aw ye. Ko kunnafoni ale de bɛ maa kunna sirilen na wasa honorable ko bɛ cogo di ngara musoma ka garana fo baasi tɛ saka nɛru la ko ɲuman o b'a yira k'a fɔ kunnafoniw ka ca so kunnafoniw ka ca fanda tomota ama ɲɛna wuluma na ka fɛgɛmanu bila kɛrɛfɛ ka girimanbaw la kunnafoni duman dɔ ye mun ye o y'an ka kibaruya dila minnu bɛ n'u ni kiri tigilamaw k'u kɛra ɲɔgɔn na lafiya daba sɔrɔla olu ye min ye u labilala o ye kunnafoniw na bakuruba dɔ ye yanni ka don a kɔnɔ. O kuma bɛ sira di ma. Tabarikala aw ni sɔgɔma Iri Nouveau filɛbaw ani a lamɛnbaa jɛkulu n y'o de fɔ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ n'i y'a mɛn groupe Iri Nouveau kunnafoni di sira fɛɛrɛ bolow bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan ka jɛ ka kɛ soba kelen ye so min ka cɛsiri n'a ka wuli ka jɔ bɛnnen don a ye kunnafoni ɲini ni 16 ma k'a di aw ma ladiriya kɔnɔ wa min ye k'a dɔn ni cikɛla bɛ taa foro la a bɛ daba da k'a la wa anw ka daba mun b'an kan na o ye kunnafoni ɲinini ale ye daba ye kunnafoni sɛbɛnni daba ani kunnafoni ja labɛnni daba ni k'a di aw ma ladiriya ale kɔnɔna la minnu bɛ k'an lamɛn minnu bɛ k'an filɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw ni sɔgɔma a y'aw bisimila bi kibaruyaw la bakurubaw bɛ tali kɛ an ka kunnafonidila minnu bɛ yen n'o ye Seydou Mar Traoré ani Adama Jara n'u k'a ma fiye bilen olu kɔni fiɲɛbɔdaba sɔrɔla olu ka kisa la sabula min ye kiri tigilamaw kɔni fɔ ka bɛnkara kow bɛɛ lajɛlen na olu yafara o kuma min ye ko ale kɔni nɔgɔyara minnu ye dɛmɛ kɛ an bɛna kuma ko kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la Mokhtar Wane Mali ministre ɲɛma ale kɔni ka fɛɛrɛ bolo minnu bɛna to jamana labaarali baaraw ka sabati o bolokɔrɔta kɛra wasabilo la kunu a ye tile kuru kara kɛ olu ɲɛkɔrɔ nka o bɛɛ n'a ta ka kuma minnu fɔra wasadenw sɔnna k'u bolo kɔrɔta fɛɛrɛ bolo ni ɲɛ maa 100 olu kɔni y'u bolo kɔrɔta ye tɔ damadɔni ko k'olu ma sɔn nka bɛjɛ fanga kɔnɔ a bɛ to jama fanba ta de la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la min ye nɛgɛkɔrɔsigi ko a yira k'a fɔ ale bɛ dangari kosɛbɛ musow ni musomanninw ka ɲɛtaa la ONG taaɲɛ olu fana ye wulikajɔ dɔ sabati min ye jagokaw fɛ yen ka se ka lafaamuyali kɛ sababu ye yenkaw kɔni y'u bolonɔ bila sɛbɛnna k'a fɔ nɛgɛkɔrɔsigi ni den tanganiw ka furu joona baaraw bannaw fɛ an bɛna o fana jaw yira aw la bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔ u ka maa ɲɛma an ɲɛsin ɲare ale bi ɲɛfɔli dɔw kan y'a ko kan kibaruyaw la belebeleba dɔw ye ninnu ye misɛnman dɔw bɛna mun senkɔrɔ cɛ bi sɔgɔmada in na ka kɛ Iri Nouveau ka laada lakile ni kibaruya di kɛnɛ ye mun na an ka jama ɲɛma bɛɛ lajɛlen labɛnnen don ɲɛmayaso ka se kɔma ma a tɔ tora a k'aw bisimila. A bɛ waati janbɔ an ka jamana kɔnɔna la min ye k'a dɔn kiri tigilamaw olu ni kunnafonidila dɔw kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ fɔ ɲɔgɔn ninnu bɛɛ lajɛlen tun dulonnen don dɔnkilidala min bɛ yen ni o ye Sidiki Jabatɛ ale kɔni n'a ɲamamuso tira ɲɔgɔn na ti ɲɔgɔn na min kuma cayara kosɛbɛ n'a kɛra sababu ye ka kasoladon yɛrɛ lase Sidiki Jabatɛ ma kalo damadɔ o ko nasaratigɛ la maa fɔlɔ min bɔra ka jabɔ ni ka Sidiki lapasa kosɛbɛ o maa dɔ tun ye Adama Jara n'u k'a ma fiye bilen ni kunnafonidila dɔ radio voix des jeunes na Bamako a k'o jaw kɔni kɛra sababu ye ko a da ye fala kɔnɔ bi tigɛ ni ka fɔɲɔgɔnkɔ don ani kiri tigilamaw cɛ olu kɔni y'a minɛ ni k'a datugu k'a ta o donna ka bila bila ale tun bɛ bolo kanan na o fana senfɛ ka kɛ ni kiri tigilamaw ni kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ samasamaliw tun bɛ cogoya min na Seydou Umar Traoré ale fana ka sɛbɛnni dɔw ni kumakan dɔw senfɛ kiri tigilamaw y'u dusuma kasaya kɛrɛnkɛrɛnna u ka lapasa jɛkulu min bɛ yen ni o ye Sam ani Silima ye olu kɔni tun ye u ta da bɔgɔ jɛnne kan min fana tun kɛra sababu ye ka se ka ni kiri tigilamaw kasoladon lase olu ma nka an bɛ donni min na i ko bi
fo ka bɛɛ bɛɛ lajɛlen kɛra sira jɛlen minnu kan ka tɔgɔma faamuya donna kow la sabula sigi k'a fɔ caman kɛra min yɛrɛ kɛra sababu ye kiiri tigilamaw ni kunnafonidilaw ka dɔn k'a fɔ ninnu ye taaɲɔgɔnw ye o kuma maa min ni aw bɛ jɛ fɛn kelen na hali ni furuku nana aw ka sigi k'a fɔ bolodaw ni ɲɔgɔn cɛ a kana kɛ ni dusu ye ka kɛ ni hakilimaya jɔnjɔn ye o baaraw kɔni sabatira min ye kunungo ye jaabi jɔnjɔn sɔrɔla ko ninnu na ka se ka lafiya da di ninnu maa fila ma don n'a nataw la kibaruya jɛnjɛ tɔ minnu bɛ an n'o di maaw ma ladiriya la nka an bɛ don min na i ko bi kunnafonidilaw nisɔndiyara kosɛbɛ ka kɛ ni kɛwale ye wa min ye kunnafonidila ɲɛmaaw fana ye hali bi bilasiraliw kɛ ka ɲɛsin kunnafonidila denmisɛnw ma ka se ka kunnafoni di baaraw jateminɛ waasa baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ sariya kɔnɔ cogoya min na n'an bɔra yen nɔ n y'a fɔ ten Mali minisiri ɲɛmaa Mokhtar Wane ale kɔni laadala fɛɛrɛ bolo min bɛ Mokhtar Wane n'o ye minisiri ɲɛmaa n'a ka jama bolo jamana marali baaraw la u kɔni nana o danganamaya wasadenw ɲɛkɔrɔla na min yɛrɛ kɔni jateminɛw kɛra kunungo tile kɔnɔ ɲininkali fɛn o fɛn bɛ CNT cakɛlaw fɛ u y'o ɲininkali galamani sɛmɛ minisiri ɲɛmaa la olu jaabira hakilisigi ale kɔnɔna la min ye anw ka kibaruya ɲinina Umaru Koyita ale y'a sɛmɛntiya an ye k'a fɔ maa 100 olu kɔni y'u bolo kɔrɔta k'a fɔ u sɔnna k'a dɔn minisiri Mokhtar Wane ka fɛɛrɛ bolo dalenw kɔni ma min ye maa 4 ɲɔgɔnna ko olu kɔni b'u yɛrɛ ma sɔn a ma maa 3 y'u yɛrɛ minɛ nka maa 100 ni kɔ mun y'u bolo kɔrɔta a yira k'a fɔ bɛɛ jɛfaga kokumu kɔnɔ a kɔni projet bolo hakilina min b'u la n'o ye fɛɛrɛ bolo ye a kɔni sera ka latɛmɛ an ka kibaruya ɲinina Umaru Koyita tun bɛ yen a ye ja minnu sɔrɔ a kan an k'olu lajɛ. Voilà, u y'a fɔ cogoya min na a ka kɛ ten an bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que k'u accompagner pour que a bɛ se ka kɛ cogo di parce que Mali fila tɛ Mali kelen de b'an bolo ni transition in ma réussi dɔrɔn a man ɲi an tɛ taa yɔrɔ la an bɛ yan de donc vraiment maliyɛn bɛɛ k'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que transition in bɛ réussi cogoya min na. min kɛra an jɔrɔna ko ye dɔɔni o ye a fanga ka bon min fɔra a fanga ka bon mais a kan ka kɛ fɛn don a kan ka kɛ mais a fanga ka bon. Yala a bɛna se ka kɛ kalo 12 kɔnɔ wa c'est ça le problème n'a sera ka k'a kɔnɔ c'est bon n'a ma se ka k'a kɔnɔ qu'est-ce qu'il faut faire maintenant min ye a wariko ye il faut des moyens faut ka nafolo wari min bɛ don a da fɛ est-ce que premier ministre a b'a bolo wa c'est ça notre inquiétude maintenant maliyɛnw kɔni k'a dɔn k'a fɔ baara min kɔni bolodalen filɛ a kɛra de pour que Mali yɛrɛ ka se ka démarrer kura ye sen kura kan tabarikala min ye wasaden minnu yɛrɛ bɛ yen olu dɔw ka hakilinaw ye nin ye ko mana tɛmɛ kunnafonidila minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲininiw kɛ olu ka yeta ye jumɛn ye ko ninnu na sabula olu hakili sɔmi ka jan hakilina caman nataw la o kama min ye Mokhtar Wane kun ye jamana ka hakilina taabolo sigi senba 6 bayango kan minnu bɛna kɛ duloma ye duloma minnu kɔnɔ laɲini 23 bɛ a kɔnɔ minnu na ni olu baaraw sabatira u ka jatela jamana ko caman na ɲɛnabɔ nin waati laban ninnu na kunnafonidilaw ka yeta ye jumɛn ye an ma se ka bɛɛ lasɔrɔ nka Bakari Siribe ni Hamadu Jara olu ye kuma galama tengu kunnafonidila dɔw la u ko hakilinaw kan an k'u lamɛn. walasa furancɛro fanga min bɛ sen na o bɛ se ka sabati baarabolo minnu bɛ yen n'o bɛ tali kɛ fanga bolicogo la o ɲɛfɔra an ka premier ministre fɛ an ka CNT maaw ɲɛkɔrɔ nin baarabolo dantigɛ min filɛ nin ye ale yɛrɛ kɛra juma tɛmɛnen wa sɛbɛnfura min filɛ nin ye ne premier ministre bɔra k'a ɲɛfɔ CNT maaw ye a yirala k'a fɔ baarabolo fɔlɔ min b'a kɔnɔna na o ye de ka lakanako k'o sabati Mali fan bɛɛ ani baarabolo tɔ minnu b'a kɔnɔna na olu bɛɛ bɛ tali kɛ mara bolicogo ɲuman o bɛ se ka banban cogoya min na a yirala k'a fɔ nin ye baarabolo ɲuman ye mais ka kɛɲɛ ni transition wagati surunyali ye a ka gɛlɛn fɛn fɛn fɔra n'o bɛɛ bɛ se ka kɛ. Gafe in kɔnɔna na kumabaw de bɛ a kɔnɔna na ŋaniya belebelebaw de bɛ u la mais a ŋaniya waleyali mɔgɔw de bɛ sika o la parce que bamananw b'a fɔ n'i ko k'i bɛ fini don sama na i ye kumaba fɔ nka n'i ma se k'a don a la i ye kuma lankolon fɔ donc an bɛ bisikiya k'a fɔ u ye kuma min fɔ peut-être a kunbɛnminɛ bɛ u bolo mais ni kuma minnu yɛrɛ jumɛn fɔra a kumaw kɔnɔ u y'a jira k'a fɔ u bɛn'u ɲɛsin lakanako ma ka fɛɛrɛ kɛ walasa u bɛ se ka sabati cogoya min na lakanako o dun jɔrɔ bɛ maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na a kuma kelen kɔnɔna na u y'a jira fana k'a fɔ an ka kalanko k'u bɛna u ɲɛsin o fana ma kalan kɛcogoya u bɛna fɛɛrɛ kɛ ka yɛlɛmaw don o la o fana ye fɛn ye fɛn min ni a bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ. baarabolo dalen fɔlɔ n'o ye
ka lakana sabati kalanko ani kalafili o labɛn ko ɲumanw olu de kan ka kɛ fɛnw ye jamana ɲɛmaw kan k'i sɔrɔ sigi fɛn mun kan. Baara kun fɔlɔ kan ka kɛ min ye o ye lakanako ye parce que fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ lakanako nasiraw fɛ bɛɛ b'a kalama k'a fɔ jamana in kɔnɔna na lakanabaliya ɲɔɲɛlen don k'a ta jamana kɔrɔyan fan fɛ ka na camancɛ la fo ka na se k'a dɔn k'a fɔ bayan fan fɛ lakanabaliya o de ɲɔɲɛlen bɛ yɔrɔ ninnu kɔnɔna na donc maintenant ka fɛɛrɛ kɛ walasa lakanako bɛ sabati o ye fɛn ye fɛn min ni a nafa ka bon kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛn min bɛ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka fɛɛrɛ kɛ o fana lawaleyali parce que baaraw tɛ se ka taga o kɔ bi na kalata labɛnni fana o fana ye fɛn ye fɛn min ni a kɛlen ye wajibi ye parce que camancɛ fanga min nana walasa ka kalata labɛn jamana ɲɛmɔgɔ kura ka ta jamanadenw bɛ danaya ta ka da minnu kan belebeleba wɛrɛ min bɛ yen nɔ ni u bɛ se ka ɲɛsin o fana ma o kɔni o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye kalanko ye il faut reconnaître que an bɛ waati min na ko sisan kalan an bɛ waati min na a bɛ gɛlɛya belebeleba kɔnɔna na jamana kɔnɔna na donc transition kɛra cogo o cogo kalan ye wajibi de ye o fana kan k'u ɲɛsin o ma u y'a jira k'a fɔ ko u na lasigi kɛ walasa kuma bɛ kɛ kalanko kan. Jamana ɲɛmaaw kan ka ɲɛɲumanya in talen kɔfɛ ka ɲɛsin jamana ma ko a ka kan maliden bɛɛ lajɛlen k'i fanga fara ɲɔgɔn kan walasa baarabolo dalen mun filɛ nin ye n'o fɔra famalakaw fɛ o bɛ se ka kɛ fɛn ye mun bɛ se ka lawaleya. Arisidibe n'an bɔra yen nɔ min ye waati min na jamana ɲɛmaw b'a la ka wuli ka jɔ kɛ CNT k'a ka bolokɔrɔta baaraw kɛ waati kelen M5 RFP jɛkulu minnu sigira n'u ye ŋɛɲɛ ɲimi ka ɲɛsin jamana ɲɛmakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka faga ma olu kɔni wulilen bɛ deliko la kokura wa hakilina min b'u nɛnkun kan bi o ye ko ka CNT ci po kɔfɛ fana maa minnu minɛna ani olu yɛrɛ fɛ kun jɔnjɔn t'u minɛli la o kow ka ɲɛnabɔ kɔbɔ cogo ɲuman na ani i k'a dɔn yɔrɔ ci minnu bɛ sen na ninnu kɛra kuma la bakurubaw ye M5 RFP ka ni jɛrɛba fɔlɔ in kɔ kan min na Imam Mamu Digo sema don min kɔnɔna la Amadu Jara ale tun bɛ palais de la culture la a y'an sama mun na ko kan an k'o lajɛ. Ni maa ninnu bɔla walasa cogo min na ka se ka na jɛkulu ka wele lamɛn n'a bɛ wele Mouvement du 5 juin Rassemblement des forces patriotiques M5 RFP a lajɛ yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka walew kɔn wale minnu ma ɲi mara kɔnɔna na M5 RFP maaw o y'a yira k'a fɔ k'o cɛsirilen bɛ cogo min na kiri a ka se ka kɛ u ka maa minnu ta ɲɛna wa fɛnɛ ko bɛnkanni walew ani yuruguyuruguw ko b'o waleyaw u b'olu kɔn. M5 RFP ko fɛn damadɔ bɛ yen nɔ anw tɛ jɛ olu kɔ fiyewu a fɔlɔ ye jumɛn maa minnu ye faso nafolo dun u ka wele ka jɔ maa minnu ye cɛw faga ka musow faga u ka wele ka jɔ a kiri ka kɛ a ka dɔn a bɛ taa sira min fɛ M5 RFP ko k'anw tɛ jɛ Baba Modibo Keita ninnu olu ye jamana in ka yɛlɛma hɔrɔnya minɛ ka d'a ma 1960 k'a sɔrɔ jamana in ye jamanaba kelen de ye ko anw kulonnen bɛ to la Mali tɛ tila fiyewu ka an ɲɛnama balolen to yen anw tɛ sɔn ka jamana tila k'an ɲɛnama sigilen to anw ko anw ma ban accord ma dɛ mais anw ko accord bɛ lahala min na bi o tɛ appliqué anw ka jamana kan fiyewu fo an ka sigi ka fɔ de kɛ nin b'a kɔnɔ fo fɛn ka sɔrɔ accord kɔnɔ min bɛ Mali to a ka kelenya la min bɛ Mali to a ka laïcité kɔnɔ min bɛ Mali to a ka jɔnjɔn bɛɛ b'an ka drapeau kelen de bɛ an bɛɛ b'o dɔn n'o ye vert or rouge min b'o respecté min b'an ka hymne national respecté en tant que anw m'o tɛmɛsiraw ye accord in kɔnɔ anw tɛna sɔn fiyewu a ka appliqué nin cogoya. Ni lajɛ yɛrɛ kɔnɔna na minɛnu minnu bɛ sen na ani soci minnu bɛ sen na M5 RFP a y'o waleyaw olu fɛnɛ kɔn nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye M5 RFP ka lajɛba kɛ ka se ka kuma waleya minnu man ɲi jamana maracogo kan ka fara nin bɔli kan M5 RFP maaw o y'a yira k'a fɔ ko don n'a nata la o bɛna bɔli wɛrɛw boloda fo ka taa kɛ u ka laɲiniw olu bɛ se ka sabati cogo min na. Amadou Jara Renouveau don kibaru kɔnɔna la u da sera accord d'Alger ale kɔni la ɲɛnamayali ko ɲɛ gɛlɛya minnu bɛ a ko bɛ ɲini ka kɛ kurabakɔrɔ ka gwango ye sabula min bɛ tali kɛ jamanaden dɔw b'a la ka u ka dusumakasa jira kosɛbɛ ko accord bɛ cogo min na a kana lawaleya cogo si la fɛɛrɛ ka kɛ a ko ka bɔ jɔ walima a ka ladila ko kura ye kuma kɛlen don ka kidalikaw sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ jango maa minnu bɛ yen ni olu ye bamanci kɔrɔ minnu y'u bolonɔ bila bɛnkan sɛbɛ la kuma in ni dusumakasaaw kama an y'a ye k'a fɔ kunungo drapeau minnu turula Mali cɔ la Kidali kɔnɔ u kɔni farala ɲɔgɔn kan tuguni ka taa drapeau yɛrɛ a bɛ nɛgɛ min na k'o bɛɛ lajɛlen bɔ ni ka olu fili ɲama na wale ninnu kɛra kunungo minnu ja kɔni sɛbɛkɔrɔ furufuru la kosɛbɛ an ye sɛgɛsɛgɛli minnu k'a yira k'a fɔ tarafa tani don wulibani don ko maa caman bɛ yen minnu ye bɛnkan sɛbɛ tigɛnɔ bila baw ye n'olu bɛ
Bamaji kɔrɔw kɔni ka jɛkulu la k'u sɛbɛkɔrɔ diminen don ka kalifaw tɔɔrɔ mɛ a ma sɔrɔla k'a fɔ maaw bɛ k'a fɔlen min kɛ Bamako ani Mali yɔrɔ wɛrɛ ko bɛnkan sɛbɛn kana lawaleya u kɔni ko u ye dusumakasaba de ye olu fɛ sabula bɛnkan min bɛ yen ni jamana faamaw y'u tɛgɛ nɔ bila a la diɲɛma ɲɛna min bɛ kɛ sababu ye ka bɛn ni kelenya sabati n'a fɔra ko jamanadenw bɛna u muruti tun ko o kana lawaleya o kuma o dusuma kasa bɛ maa caman dusukun na drapeau kɔni bɔli min kɛra kunungo ni k'o fili duguma ɲama na o fana kɛlen don dusuma kasa ye jamana ɲɛmaw kan ka min mɔfilɛ kosɛbɛ waasa nin ko ninnu fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ u la an ka jamana kɔnɔ cogoya min na n'an bɔra yen an bɛ taa Kati mara la jagokaw fɛ yen min ye baɲumankɛtɔ ONG Taaɲɛ olu kɔni ye kɛnɛ dɔ sigi kɛnɛ min bɛ yen n'a bɛ tali kɛ san o san février kalo tile 6 ale ye don ye min bɛ ɲɛsin ɲangata wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin denmusomaninw ma n'o dɔ ye bolokolu nɛgɛkɔrɔsigiw ye olu bɛ se ka kɛlɛ cogoya min na ka kɛnɛ a kɔlɔlɔw ye kɛnɛ ɲɛnamaya na ONG Taaɲɛ n'a dɛmɛbaa jɛkulu fɛ min kɔnɔna la Jago komini dugu 7 buguda 11 olu kɔni y'u bolonɔ bila sɛbɛnna ka nɛgɛkɔrɔsigi muru bila gwangwalanw ka bɔ u bolo k'a fɔ don n'a nataw la a tɛna kɛ bilen wa den tangani tɛna don furu la Jago k'a sɔrɔ a si ma se furu ye Renouveau Télé tun bɛ a kɛnɛ kan jaa minnu sɔrɔla an k'a mɔfilɛ dugu 200 n'a kunkanfɛ Kolokani ani Kati mara la olu kɛlen kɔ ka nɛgɛkɔrɔsigi ani den taganiw ka furu joona bɔjɔ mumɛmu u ka sigidaw kɔnɔ Jagogari communérali dugu 7 n'a buguda 11 sigidaladenw bɛɛ lajɛrɛlen ye kalekan ta jɛmaɲana nin cogoya in na n'u tɛgɛnɔ bilali ye sɛbɛn jɔnjɔna k'a jira k'a fɔ u ye nɛgɛkɔrɔsigi muru bila mumɛmu ani ka dankari den taganiw ka furu joona la nin wulikajɔ in sababu jɔnjɔn ye baɲumankɛtɔn ONG Taaɲɛ ale n'a dɛmɛbaa jɛkulu Jago commune kono dugu 7 ani buguda 11 olu bene u bolo dan sɛbɛnna k'a fɔ ko ka musomanin ka nɛgɛkɔrɔsigi dabila u ka dugu la ani ka furu joona ko k'o fana dabila bawo o fana ye kojugu ye o fana bɛ musow sɛgɛn kosɛbɛ bolonɔ bilalen kɔ sɛbɛnw na ONG dugumaw sigida ɲɛmaw ani Kati mara ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Jago maabakɔrɔw y'a sɛmɛntiya dugutigi tɔgɔ la k'a fɔ nin tɛ kuma gansan ye olu fɛ ko nin ye layiduba talen ye min la ɲɛnamayali baaraw daminɛna kaban nɛgɛkɔrɔsigi banna musomanin tɛ sigi nɛgɛkɔrɔ tun Jago ya musokɔrɔba minnu tun ye bolokolikɛla waanɛw ye olu yɛrɛ jɛnna u ka muruw kɔ ni k'a bila gwangwalanw k'a tɔ bɛɛ lajɛrɛlen cɛ k'a di ONG Taaɲɛ ma ɲɛmaw ma ko olu bɔra baara in na pewu nɛgɛkɔrɔsigi kɛ waati min na tiɲɛ ni fɛn bɛɛ kɔni donna o ni sa se ka dugu 100 sigi yɛrɛ to se ka maa 100 sigi dumuni ONG Taaɲɛ ma ɲɛmaw y'a sɛmɛntiya an ye k'a fɔ k'olu sera ka nin jaabi jɔnjɔn ninnu sɔrɔ wulikajɔba caman de kɔfɛ ko sabula ko ninnu daminɛ la a kɔtɛw ma dɔn ni k'u ye ko nka bi faamuya jɔnjɔn b'a la ka sɔrɔ nin kɛwale ɲangataw la an ka sigidaladenw fɛ an ɲɛ siɲare kana i jɔ mɔgɔ ma k'a ye nɛgɛkɔrɔsigi dabila i tɛ se k'o kɛ a stratégie a nana dɔɔni de an ma se ka girin ka na fɔ ko k'a dabila an ye san caman k'a la donc sisan u yɛrɛ y'a dɔn Taaɲɛ mɔgɔw taabolo ngalon tɛ tiɲɛ de don faamuyali bolo kɛnɛ caman wɛrɛw sigira kɛnɛ kan ni o dɔ ye ka lafaamuyali di maaw ma kasara kow kan dɔnadegew ɲɔgɔlɔnbɔw ɲangata walew ani coronavirus bana kan tabarikala sanga 43 bɛ nɛgɛ 7 kan coy Kati domaine kɔnɔna la chef de bureau Sama Sangare fulakɛ jan ale ka jateminɛ na Papa Dambele be Aruna Jara Katikaw ka préfet do an ka foliba ni préfecture cakɛlaw bɛɛ lajɛlen ye protocole Mamadu Dambele ko ni sɔgɔma Fanda Tumota an bɛ kibaruya sonsoro ya sɔni ma Kati dugutigilakaw k'i fana ka taa bɔ an ɲɛ sa a fɔ Katikaw ye ko min sira la o kuma n'o tɛ dugukolo b'an fɛ ko n tɛ mɛn bilen ko min sira la ko n bɛ nali ka susa daban komini na ka gosi fɔ Welesebugu kana Moribabugu ani k'a dɔn a fɔ Kati dugutigilakaw ye ko min sira la ka na k'u ka nin yɔrɔ bila n ye an ka taa ɲɛfɛ an bɛ taga ɲɛfɛ Amadu an b'i fo i ni ce kunnafoni ɲuman dili la an kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin b'a to anw bɛ taa Sori Ibrahima Diallo fanfɛla la sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di an ka siraba kanaw la an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Fuseni ka yamaruya kɔnɔna la sɔɔni aw ni Sori bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ a bɛ na siraba kunnafoniya di aw ma